Bi ye tarata ye, juin kalo tile 2, san 2026. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka waati cogoya la. Aw bisimila Mali kunnafoni jabarani ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafonidi daminɛ la bi, conseil des ministres ale kɛra jumadon mɛ kalo tile 29, san 2026, an ka jamana ɲɛmaa fɛ, général d'armée Asimi Goyita, ka fara minisiri ɲɛmaa kan, général de division Abdoulaye Maïga, fo ka taa se gouvernement ɲɛmaa olu ma. O hukumu kɔnɔna la, fɛn kɔni dossier caman ye, o tun bɛ o ɲɛkɔrɔ. O dossier ninnu kɔnɔna bɛɛ lajɛlen tun bɛ tali kɛ jamana ka ɲɛtaa ale ni lakanako bunakun o kan. O hukumu kɔnɔna la, u y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔ ye, u bɛna olu kɔni caman jɔ, min kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bonya bɛna taa i jɔ hectare 5 kɔni na. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ lakana finitigilakaw dagayɔrɔ minnu kɔni bɛna jɔ, o dɔ bɛna jɔ Kolokani, Kulukoro mara la, Banankɔrɔ, Kuremale, cercle de Kangaba, ka se Ɲamina ma, ale bɛ cercle de Kulukoro la, fo ka taa se Murujan ma, ale fana bɛ région de Nara la, n'o ye Nara mara ye. Kajana, ale bɛ région de Kɔlɔnjɛba. Kiɲan, ale bɛ Sikaso mara la. Jɛma, ale bɛ Kayi mara la, fo ka taa se Yoroso ma, ale fana bɛ Kayi, Sikaso mara la, ni ka se ka dɔ fara lakana baara olu kan cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la. An ka wolomasigi tabaw ye kulu marifatigi maa 60 bonyanko faga mɛ kalo tile 30 ni mɛ kalo tile 31, an ka jamana lakɔlɔsili baara olu la, sibiridon su fɛ, mɛ kalo tile 30, san 2026, faya kɔnɔna la. U ye ci kɛ ka ɲɛsin kulu marifatigiw dagayɔrɔ saba ma. O kɛra sababu ye ka kulu marifatigi maa 20 bonyanko faga Kasela kɔrɔnyanfan fɛ, ni ka tila ka u bolominɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Ci filanan, o fana kɛra Kasela kɔrɔnyanfan fɛ, min senfɛ u ye dankari kɛ kulu marifatigiw dagayɔrɔ kelen na, ni ka u ka bolofɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. O dɔ bɛ tali kɛ bolimafɛn sen fila olu la. Ci sabanan, ale kɛra Zantigila tilebinyanfan fɛ. O kɛra sababu ye ka kulu marifatigi maa 12 bonyanko ko olu bɔ baara la. O kɔfɛ, mɛkalo tile 31, san 2026, Sofara saheli tilebinyanfan fɛ, Mɔpti mara la, tungo kɔnɔna la, u ye ci kɛ. O kɛra sababu ye ka kulu marifatigi maa caman olu bɔnɛ u ni na, minnu dama ma dɔn, ka fara u dagayɔrɔ caman olu kan, min senfɛ u ka kɛlɛkɛminan caman olu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna. O hukumu kɔnɔna la, état-major général des armées bɛ kɛlɛkɛcɛw fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la, ni ka tila ka jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ kulu marifatigiw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, hali n'u kɛra kɔlɔn de kɔnɔ, an ka lakana finitigilakaw b'u ɲini ka garan da u la. N'an farala ɲɔgɔn kan, an bɛ sebaaya sɔrɔ. Nin ye kunnafoniya min bɔra état-major général des armées yɔrɔ. Kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ frappe min kɛra an ka wolomasigi taba olu fɛ, kulu marifatigi JNIM ɲɛmaa dɔ ani a dankan, o fagara an ka wolomasigi taba olu fɛ, Abdul Bara ale ni Abdul Salam, mɛkalo tile 30 ani mɛkalo tile 31, an ka wolomasigi tabaw ka larawuli hukumu kɔnɔna la, Zantigila ale ni Kasela mara la. Kulukɔrɔ mara la, protection civile ye ji litiri 20 000 de di sigida 11 ma jumadon mɛkalo tile 29, san 2026, walasa jiko gɛlɛya min bɛ sigidalama olu la, o bɛ se ka dɔgɔya cogoya minnu na ni funteniba in na. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ni jidi bɛna to senna fo ka taa fɔ samiyɛ sera wagati min na, yaasa kulukɔrɔkaw olu bɛ ka jiko bɛ se ka nɔgɔya cogoya minnu na. Bajangara mara la, Genje maire dankan fɔlɔ fagara a jabala la maa lakodɔnbali dɔ olu fɛ sibiridon mɛkalo tile 30, san 2026, a yɛrɛ ka denbaya la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ o kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye duguladen maa 10 bonyanko k'olu kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na kulu marifatigiw olu ka binkanni sen fɛ. Mali dɔgɔnɔw ka association min bɛ yen nɔ, u ye damakasi sɛbɛn don wajulikɛla Maliki Tesuke kama, ni ale sigilen don Abijan, ka sababuya kɛ a bɛ ka kunnafoniya kolon ani ka dɔgɔnɔw olu kɔni buruja bɔlɔlɔ sira olu sanfɛ, min kɛra sababu ye fɛn min kɔni fɔɲɔgɔnkɔ ye, o kɔni b'a la ka don communauté olu ni ɲɔgɔn cɛ. O hukumu kɔnɔna la, dɔgɔnɔw ka association min bɛ Mali jamana kɔnɔna la, olu kɔni damakasi sɛbɛn don Maliki Tesuke tɔgɔ la, ni ale ye wajulukɛla ye, ni a sigiyɔrɔ bɛnnen don Abijan ma. An bɛ don min na iko bi, an ka wolomasigi tabaw, n'o o ye Mali faamaw ye ka fara Africa Corps kan, n'o o ye Irisi finitigilakaw ye, olu ka wulikajɔ kɔni fanga bɛ ka bonya don o don ka taa fɛ. U ka sɛgɛsɛgɛli ni u ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la Nazarak mara la, o kɛra sababu ye kulu marifatigiw ka pick-up kun bɛ yen nɔ sanfɛ pankuru kan. Ɲinini sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni ka nin pick-up kofɔlen bɛɛ lajɛlen kɔni jeni ka ban pewu. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ pick-up in jenini kɔni, fɛn min kɔni kulu marifatigi minnu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na fo ka taa se a kɔnɔna ma, u bɛɛ lajɛlen kɔni o si latununna. An bɛ wagati min na iko sisan nɔ, sebaaya olu kɔni bɛ Mali finitigilaka olu bolo. Diɲɛ jamana 42 min farala ɲɔgɔn kan ka soronalidonnaw ka jɛkulu min sigi, olu ye laseli kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen. Lase min kɔnɔna la, u b'a jira k'a fɔ soronalidonna Mutaka Tali a n'a ale jasora a ka denbaya la mɛ kalo tile 2 su ka dugu jɛ mɛ kalo tile 3 la, ka fara a denkɛ Sɛki Aba Tali kan. O hukumu kɔnɔna la, CIB, n'o o ye Conférence internationale des barreaux ye, u y'a laɲini k'a fɔ u mana kɛ maa minnu bolo, u k'u bila teliya la. Soronalidonnaw ka tɔnba y'a jira k'a fɔ CIB, n'o o ye Conférence internationale des barreaux ye, u bɛna damakasi sɛbɛn don Farafinna Kelenya tɔnba, ni o ye Union africaine ye, fo ka taa se ONU ma, ni o ye diɲɛ seleke naani kelenya tɔnba ye. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura, ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. Maa duuru olu bɔnɛna u ni na Kita ni Bamakɔ cɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sanankɔrɔ ni Soribugu cɛ. Compagnie de transport min tun b'a la ka i kun bɔ Kayi ka i kun da Bamakɔ kan, ni o ye Aka Transport ye, olu ka bolimafɛn dɔ kɔni yɛlɛla mugujugu foronta dɔ kan, min kɛra sababu ye ka maa duuru bɔnɛ u ni na ni ka maa 11 jogin kunun tɛnɛn, juin kalo tile fɔlɔ, san 2026, nɛgɛ kaɲɛ 10 waati. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ olu la. Diɲɛ seleke naani ka tɔnba bolofara min ɲɛsinlen don maa minnu u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ degun ani tɔɔrɔ ye, ni o ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés, kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ mɛ kalo tile 26, san 2026, Burkina Faso jamanaden dɔ olu y'u sigiyɔrɔ bila ni ka u kunda Mali kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro Banjagara mara la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ o senfɛ maa 1200 olu de y'u sigiyɔrɔ bila ka da lakanako gɛrɛntɛ kan ni k'u kunda Koro kan. Minnu tun bɛ u sen ni bolimafɛn sen fila la, a maa fanba bɛɛ lajɛlen kɔni ye musow ni denmisɛnninw fo ka taa se maakɔrɔba olu ma. Ni maa kofɔlen ninnu kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ka da lakanako gɛrɛntɛ kɔni kan ni ka u kunda Koro Banjagara mara la. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale bunakun kan ka sanga ni Tom Saintfiet ale bilalen ka bɔ Mali ntolantalaw ka degeden karamɔgɔya la. O hukumu kɔnɔna la, Femafoot ale tun ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin dege karamɔgɔ olu ma ntolantan hukumu kɔnɔna la. Min senfɛ, fɛn min ye Jean Florent Ibenge, Femafoot tun ye ale sugandi min bɛna kɛ Mali ntolantalaw ka degeden karamɔgɔ kura ye. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Jean Florent Ibenge y'a jira k'a fɔ ale tɛna na se ka kɛ Mali ntolantalaw ka degeden karamɔgɔ ye ka da a ka denbaya lahalaya kan. An bɛ wagati min na iko sisan, Fédération malienne de football, ni o ye Femafoot ye, ale b'a la ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa degeden karamɔgɔ kura o bɛ se ka sɔrɔ Mali ntolantanna olu fɛ cogoya minnu na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ ye Mali jamana kɔnɔden ye, ni a b'a dɔn fo k'a dɔn kari. Nin de bɛ dan sigi bi tarata don kibaru la Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw. Sini araba juin kalo tile 3 san 2026, an ni Asitan Ture bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ni kelenya k'o sabati an ka jamana kɔnɔ, ka sebaaya k'o di an ka wolomasigi tabaa olu ma su ani tile u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ.